Si boro ne ga de kanga na bo Dubai na yare to nga chawri na funa do ina Oui, mon ami, ça va? Il y a un chat tout. Non, pas chouette. Tu vas qui va me ah, bébé n'a pas Dubai. Eh, n'a bébé que nous trap Dubai mais n'a pas Muna. Muna. Nana bière de. Oh. Ima. Nere de buwele mala de wele ko nouvelle de finyana na so sorti ni fano wi hala effectivement na la sona no nga cha wore ko na la sona ah nega check on tanga check mo be gokuro mais faut pas na la sona ma do lo te nga che no nega che la le prano kuma be wati be no ale ko le prano jonga e biwera wuli kalaje donc naga position la tugumna kana sura nga boson ngile mi ñoko fe Non, tranquille, Bastille là, connaît. Il nana, ne me fait chaud, nana. Tambi bolo ça. Oui, je sais libre. D'accord. J'arrive. Bientôt. D'accord. Gabo. Ça va? Ça va, il nana. Et bien? Oui, nana. Et bien, tu es le frère de là? Ah bon? Ah, on vient à filmer là. Ça va? Ça va. Ah bien? Ça va. Nous sommes nous. Eh, agora? Agora. Ah, oh. Atarafen sana nyachi butiki. Nyachi butiki. Ah. Mombila? Oi, tenena wallahi. Basika. Moko mafongo? Moko shiri mafengo. Basika. Kan dune, we dune ngestan. Oh, nan dune na dune. Ne na jide dlane. Oye de kadne. Okay. Para femu kadne. Tawi jongananti. Ando. Wasima alhamdulillah rabbil alamin. Nega anga alafuka ala barga da musu. Ibna sore ka sokono na jerendo ateboka yala nini musudo ibna sore ali dune yere mamofu. Mais ubenata musu benata nere taro musu mumba bloku na ku uche o ku sinai kwa normalement la musu kal gine soro ba chere bu I chega na soro so I soro so fenga di ko bwa imane ga lobo isa hein no no ga lobo kana alhamdulillah rabbil alamin musulman de ba chere ali gine ngani Dada nega dai no dama ça c'est ma plaisir jara ko ju voilà.
No ko itari ka boutique ni nadia. Awo ni tulay. Itaru la. Awo. Baraka la wala baraka tani. Awo. Vraiment baraka la mo nyini ngadne ma. Ko kuma man Ja cha. fregelani. C'est clair on a men chocolat. Ça kuma man cha wallahi. Ça c'est. Te ngi usure de. Très bien. Oui, il logo. Bara mingani. Ko de jani. Bara ni. Ni ete ko neton so fo de fo. Era bon. Ah ouais, non ninjara. Non ninjara. Logo, ay kada dinsa. Kada dinsa. C'est bon? Oh, tega warta. Mungari kan mo dugo. Tani musobe kulonga de gatam. No kera du rebe sabati dimsanu bembe do nyonje. Lo wa na kile ya belune. Oui, ça va. Angara famere. Comme tout le bastila. Kote chokola. Ni mona na gona. Kono ni mansoro. Era en turu. Para ro da hausa. Lapsa. Bashite. Era. Nena film ni no. Ni na film bani. Yero. Okay. Bebe faji jara turu. Ha. Wallahi. Oye. Me bebe ba ro gonti nyogo sora. Me to. Venez me retrouver au fin du mois la qui était au dîner. Il fait béquin. Il voit que j'entends à tout boire à la nana. Il peut tout croire à des amis sans dire au panel. Hein? Les bébés n'ont pas comme ça. Dans le mini n'ont pas comme non. Ni quand nous déflaillons, il y a quel est quoi? Ok. Alors on a qui m'a fait tirer wali. Alors do. Mais bébé a un problème de bien quoi. Comme il traîne non t'as il y a la frère flène à manon. Effectivement. Voilà. Donc à ton cas ni gêne nai. Un magasin dans un magasin pour dans y en a bon. Il y a ça une installation et tout la base qui dans le film. Na bébé on no L'autre dérangé. On no conto. No de fina. E cadne to. Il je fait fausse de tine. Magasin ko ni ala sona mo winyina ko. Yaro. Oti ko gelere. Daga sona ko. Iti yala ka fere ga wara mandini. Magasin ko winyina ko ala sona. Alhamdulillah. Allah ko ke. Bijere ala sona. Ni borom na semana kan e fina bia. Aha. Si. Klobila. Ni kanu chama ke. Mais eta ere nyoma yala. To di bébé. Si de tikeli. Donc au-delà ne ani bolola fe abe etadi fosi de tine bolo même fusa ema parce que ni kanu fɛn fɛn kɛ mɔgɔ sini i tɛ kelen ye e kanu ni la kanu de la donc i jɛ fɛn tɛ n bolo. Oui bébé ni ga kuma mɛ mais ni si fɔ kun tɛ parce que ne ni e ka kanu sanu ko tɛ wari ko tɛ an jara ɲɔgɔn ye de donc ni e bɛ ka nin ko minnu kɛ ne ye a si tɛ kisɛ n t'a dɔn n bɛna fiyɛ cogo min na pour que i ka faamu quoi tellement que i ka kuma ye miiri janya cogo min na
donc ne mankan ka ko kɛ da min bɛ i dusu kasi ne kan ka ko kɛ da min bɛ i dusu suma de effectivement comme bɛ e tɔɔrɔ ne kan k'o de ɲini k'o dɔn pour que k'i dusu suma donc ne ka lateli tɛ ko wɛrɛw ka tɛmɛ ani ɲɔgɔn cɛ quoi vraiment a kun ka di ne ye an ka ɲɔgɔn faamu ni ne ye min k'i la don min na i ka ne wele a mun na i ye nɛgɛ bi a ma diya ne ye an m'o fɔ k'o ban mais ni mɔgɔ ye kuma f'i ɲɛna bibi ne bɛ deli ala yɛrɛ de kama i bɛ wele i b'a fɔ ɲɛna quoi parce que bi mɔgɔw ɲɛ tana ye kanu diyalen ye ne kɔni b'o ɲini fɛ a faamu a tɛ problème fosi ye d'accord t'inquiète pas bébé d'accord ne ye ka nin bɛɛ lajɛlen mɛn ne tɛ fɛ ko in ka dan kɛnɛma yɛrɛ ne fɛ k'i furu k'i ladon n ka so de n'i y'a mɛn karisa ye nin fɔ karisa ye nin fɔ i tɛ n ka so de effectivement o ye tiɲɛ donc an bɛ dugawu de ɲini n'an ka hɛrɛ b'a la ala ka latigɛ amina rabi ok bébé comme n tun ye terikɛ wele awɔ ci dɔ bɛ n bolo d'accord an bɛ taa m'olu ɲɛnabɔ d'accord le fait k'an ye ɲɔgɔn faamu ka ban sufɛ n b'i wele n b'a kɛ cogo min na n bɛ bɔ an bɛ taa n balade d'accord bébé y a pas de problème an b'a kɛ ten na oui ɲɔgɔn wele awɔ an bɛ ɲɔgɔn wele da Naam. Ifara Wa Ifara. namala sanega na jijara okay jiya ba jara ye we ne gala dilde parce que bi ga warbo fudun numa ka dilanga di me ga to ba No, chana Ifara. da Naam. maro bene fe ga fe nyana Okadi. akadi Iyo tuma gura vide. E ka ni wana foni. da ne ba se ka fuyi famira ga comportement na ba Ina fujudi. bunya kisa kelente mira yoro tuguni ka nyashine mo parce que ne ba yira mira la aka yere la mara do na iche soro ukonna na bunya bodi la Oui. mira be ka nyero udone la sanet ka mi famia kwa ni tsiga fo ali mira maka cheka yo problem ni ne ali nyajo mira nyala mira be jesi mo bonna la ka ni nyada o be ni mira cha ko parce que muna ni kwama na kana to ka ta yala la aka to che ko ayro ni so o ka sa ka boli che no fe o de kara ne bulu tasuma da ule so ngala mai iba fo ko ni tasuma de taka sigi mira kun jema Kadlan juma ne me la wala si. bon akina fu itena ne me fe ka nini furu no yala Famwa akadi ka tongo miracle yami tongo mira tese ka foka bi boya o doni atabulo ketuka tabulo fere yere ta kono e balmarelu alna a isa ka foka ba keleki fe a devier idogonni do ibe wala dan tika se ka famia ntiado ma ta ka bla minem ne wono kwa na chodi ni tisi ka kuma mira fere yo ko were ni ba ese ka foko ni be mira na akli hira nyoko mina bo kene bulo ko were o kuma mira e denjume ha ube ale de ka koronne sa ne de dogoni ale korota parce que muna ne a yira la ka fa ka akli sigi no gara de chenye na maso vraiment da aklina mene na mira ko la sanga stra de mira ma mira ka taka obla est-ce que comme meka na yoron na sa ne ni mira tsaka bien la tukuni mira ere bene bugota no fe non ayi da sabali ni sinjide do ne de me mira do i sinjide do c'est vrai mira e demsende mira manake chukuchu mira e demsende mira singala ka jani suno mira e demsende e balmari do e sinjide do atseka koroba e ka la delikama afade abadi anya jigide e bo genchugo de ka bodu ngono u genchugo ayere to la ka boya ne bise ke e balma boya bo chugo jumane bola ne re tu kuma na mira fe ne kuma na mira fe nkile na akil net ma fam mais ne na famu hakil na mbala e ka to ne ko fe ya famu e ka to ne ko fe fo ka jien wuli ayre bara akoro de ibara ni demsen dona kola i balma mana na du ngono ya fen i balma e a chema fara muso manga ne bu ke furumso de ina fo eni mo bora yoro kono kili ngono o ine musudi ne bo mine ina fo kum furumso de me mira ke mira betami digi wara me wala ni ete kana ne kuma ere fo ere nde kuma fota ere ya famu ya me
donc comme côté nyame so ne yo décision de ta kana ni fo yɛrɛ taga cogo t'a la gɛn cogo t'a la e ni ne y'a gɛn bi ma sini ma dɔwɛrɛ tɛna fɔ ko depuis lɔbɔ cɛ ye fɛn sɔrɔ ka ban k'a ɲɛ tilenna kɛra lɔbɔ balimaw y'a ka du kɔnɔ ɲuman fɔ bɛ yen juguman fɔ bɛ yen bon e balima fɛn fɛn mana na ne b'u minɛ de b'a ko n furumuso gɛn cogoya foyi tɛ Mira la Mira kumana ne fɛ ka ban Mira ta k'an ka ɲɛni cogo min na an m'o ɲini hakili la ten